بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أمبي كوين دمني كألفو كألا والمنو كألا بكدا كألا تنو ألا من بيتنو لحلايا بلجلنا كأني ألا في أكا هنا نكشي شاما أكو كألا كراك عليه الصلاة والسلام كتلك الإسلام بلجلين فو كأني ألا في يا ربي andu na sankura minna ala ka ke here ya amma aka ke here ya nga jamana ma aka ke lafiya sanye aka ke hakilisigi sanye aka ke basigi sanye yere ya futu min samin temana ko chaman temana la gile chaman kerala nga dinen tala nyode dondo ka gele dondo ka no nga andale mala ni Allah subhanahu wa ta'ala son gele wati de bala jamana barkalen do kuma min bɛ fɔ kuma in tɛ kuma gɔnzan ye tiɲɛ kuma do o barika in de y'a sigi a bɛ se ka lombo lanba ko caman bɛ se ka k'a la nka a tɛ bɔn ni ala jɛna n'a ye an bɛ bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ ni ala sɔnna basigi ni hakilisigi o bɛ kɛ jamana in na ɲɛta bɛ kɛ jamana in na gɛlɛya o gɛlɛya n'i y'a ye diɲɛ kɔnɔ a bɛ laban ye nɔgɔya ye adamadenya taalan de y'o ye ni balo kɛra don dɔ la saya bɛ kɛ ni kɛnɛya kɛra don dɔ la bana bɛ kɛ ni sɔrɔ kɛra don dɔ la kɔli bɛ kɛ ni kɔli kɛra don dɔ la ayiwa sɔrɔ bɛ kɛ diɲɛ taalan y'o ye an kana an jigi misɛnya ka bɔ ala ka hinɛ na an kana an jigi bɔ an ka jamana fana na jamana in ni ala sɔnna ni ala sɔnna ni ala sɔnna an y'a sara ala la lafiya bɛ k'a la hɛrɛ bɛ k'a la ni ala jɛna n'a ye an dalen b'o la dalen b'a la hakili min b'an na hakili fila tɛ o hakili min bɛɛ lajɛlen ye hakili kelen de ye jamana ye jamana ye bɛɛ bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ n'i jɔyɔrɔ dɔ a la maaw bɛ yen ni jamana kalifalen b'o o tigilamɔgɔw jamana ko o ko bɛ yen n'a bɛ latigɛ bi ala y'a don olu de bolo min ye ayiwa anw ka baara ye min ye ani ne yɛrɛ tun bɛ jɔyɔrɔ min na o ye diinɛ ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ ye diɲɛ baaraw de don n ye caman k'a la bi a kalifalen bɛ n balima dɔ la an bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan hali bi basigi ani lafiya o bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ cogo min ko in kɔni ala belebele bɛ k'o de ye anw jɔyɔrɔ ye ka jamana a ɲɛmaaw k'u bilasira k'u bilasira ni ayiwa hakili di ye k'u bilasira ni fana ni fɛn min n'an y'o ye k'o jɛngɛnen don an k'o f'u ɲɛna k'an kɔnɔ jɛya u ye diɲɛ ko o ko n'a b'a la a b'a kɔnɔ jɛya de i bɛ alisilamɛya min na kɔnɔ jɛya de don k'i kɔnɔ jɛya ala ye k'i kɔnɔ jɛya kira ye k'i kɔnɔ jɛya isilami ɲɔgɔn ye jamana baara fana bɛ ten de n'i b'a la i ka kan k'i kɔnɔ jɛya i ka jamana ye min b'a ɲɛ o min b'a camancɛ la o min bɛ ayiwa a kɔ k'i kɔnɔ jɛya bɛɛ ye k'a ɲini ala fɛ lafiya ka kɛ jamana kɔnɔ o kuma o lafiya ka kɛ jamana kɔnɔ a tɛ ɲɛ fɛn minnu kɔ wajibi don jamana bɛɛ o taabolo in de ta diɲɛ ko o ko n'i y'a ye a mɛnna sen na tiɲɛ de b'a la fo jamanadenw an k'a dɔn k'a fɔ ko foyi tɛ ye min bɛ se ka barika n'a bɛ se ka sinsin a bɛ se ka yiriwa ni tiɲɛ tɛ min jukɔrɔ baara ka kɛ ni tiɲɛ ye a ka kɛ ni ladiriya ye a ka kɛ ni tilennenya ye bi ɲɔgɔn kan ani tɔɲɔni ani bagaɲɔgɔn ma an k'o bɔ an ka jogow la ko caman kɛra jamana in na a sera ten sa o ko ninnu a bɛ se ka kɛ fili bɛ adamadenw sɔrɔ setana bɛ adamadenw sɔrɔ nka danyɔrɔ ka kan ka k'a la an ka kan ka jɔ bi ka ɲɔgɔn lajɛ jamana in kɔnɔ an yɛrɛ dama an ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ka yafa ɲɔgɔn ma k'a dɔn k'a fɔ joli bɔn ni tɔɔrɔ ni baga mɔgɔ wɛrɛ ma ni maa fa i ye maa o maa fa jamana in kɔnɔ o y'i dɔ de ye an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye i ye maa o maa fa i ye maa o maa joli bɔn o ye maa o maa tɔɲɔ a bɛɛ y'i dɔ ye bɛɛ y'i dɔ ye jamanadenya la Sayidina Aliyu delila ka kuma dɔ fɔ n b'o fɔ jamanadenw ye a ko n'i ye hadamaden yɔrɔ jan na a lajɛ i k'a dɔn fɛn fila dɔ la kelen don i balima don min natɔ don i balima don adamadenya la islami ɲɔgɔn lɔ walima i balima don adamadenya la
koro ya kara cugo ina jelendu aw jelendu parce que ala ya bele jelen ka adamadin jango an ga jamana ina islamia ba an fara nyonga dambe ba an fara nyonga ala ye an fana sigiyɔrɔ bele jelen ben yɔrɔ kelen ma du kolo yin yɔrɔ ka ca koy mais ala yɔrɔ min di ko ya ni yɔrɔ yo ye yani an de be ya mamunum sigile me nyonga ulu de be nyon furu ulu nu sara ulu de be nyon sudo ulu de be dengudu ke nyon fe ulu de be ko nyon ke nyon fe ala de ya an ke nyon ka an de nyon balmay ok ma jamana ina serasa vraiment mo ka alla je bele jelen ka aywa do kira manto ala ya fa nyon ma ka kan tala ni parce que ya nduwe ka koro pour que la fia ka sika ka ngal jamana kono hakili sika ka sika ke jamana kono basigi ka ke jamana kono ni allah subhanahu wa ta'ala sona no ambe baraka da ala ne be ko yimfa mu jogomi horon ni wele la ka fo ku ya ke ganye don de dari ko de ka kanga i hami barta min ga jugo ne o fo mbe siga ka ndari madaila o kafsa ndari la ka tlaka tikela madaila po ne bo korodoni ndari la kari ngala manaka tikela o de ko jugo e horon jamana de nga daila u bela jelen ku bolu ni shima kari shini u gatla ka fo ko a kari ko ni aboran jigi koro o ne be saya korodo no mani mo iwelela ka jonyon di maka fo ko a ye kodo ke ulu yere ka fam tugola o ka kanga hakili min dima o teki kama yanga de aka kanga hakili min dima o de ye doni so ko jamana ngono sa na ka kanga ke jamana dlali de e ka kan ki cesiro de la fɛn fɛn bɛ jamana in burja fɛn fɛn bɛ jamana in danbe bɔ a la ni e yɔrɔ la o kuma médaille kɔrɔ ye min ye i t'o dɔn ne b'a faamu o faamu cogo la médaille ye doni de ye k'a da mɔgɔ kun k'a jira k'a fɔ o kuma minnu ka kan ka jamana in doni ka jamana in sɛnsɛn ka jamana in bilasira e y'o dɔ ye n'o doni dara mɔgɔ kun e ka kan ka hami de n'i ye hakilitigi ye o kuma n bɛ barika de da ala ye k'a ɲini ala fɛ bon min kɛra ala k'a kɛ jamana ma hɛrɛ ye a k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen ma hɛrɛ ye bon ni jamana ko ten k'a fɔ ko i ye fɛn dɔ kɛ ani bonya ka kan o y'a k'i ye i faso de don ayiwa vraiment a bɛ diya i ye o kuma a bonyana n ma a diyara n ye n b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'a kɛ jamana yɛrɛ ma hɛrɛ ye sigikafɔ in kɛra jamana kɔnɔ i y'a dɔn sigikafɔ ka kɛ jamana in kɔnɔ o ye kɛra jamanaden bɛɛ lajɛlen ka laɲini ni jamanaden bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye bɛɛ ko ko an ka sigikafɔ an ka kuma an yɛrɛ dama don wa sigikafɔ o ye damu ye an ka jamana a tabiya dɔ ye sigikafɔ ye o y'an danbe dɔ ye ni ko min n'a gɛlɛyara an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ sigi k'a lajɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ o min ni a hakilina in a sabatira k'a fɔ ko maaw ka sigi ka kuma o ye fɛn ɲuman ye ne ye kuma dɔ fɔ o sen fɛ peut-être mɔgɔw dɔw y'a faamu cogo dɔ la nka ne ka laɲini tɛ lagosi ye n ka laɲini tɛ mɔgɔ dɔgɔya ye o tɛ n tabiya ye nka hadamaden ye hadamaden de ye mɔgɔ si dafalen tɛ n y'a jira k'a fɔ ko maa minnu ma kɛ kɛnɛ kan an minnu bɛ kɛnɛ kan an y'o balimaw de ye an y'o sinjiw de ye n'anw bɛ yen a bɛ komi o bɛ yen o kuma in ma faamu mɔgɔ dɔw fɛ ne ma lawuli mɔgɔ dɔgɔya kama tiɲɛ yɛrɛ la parce que mɔgɔ min ma ye kɛnɛ kan o fana hakilina dɔ de b'a la a m'a yɛrɛ ye ko in kɔnɔ o y'a ka hakɛ de ye mɔgɔ tɛ se k'a jagoya k'a wajibiya ko f'a k'a yɛrɛ ye o kɔnɔ o kuma o ye kow ye i bɛ occasion di yan vraiment k'o latile a ka faamu k'a fɔ ne ta in ma lawuli foyi wɛrɛ kama kuma nacogo de don a bɛ se ka kɛ kuma la n filila a bɛ se ka kɛ adamaden ko don mɔgɔ si man b'o fili ma n'o kuma in kɛra fili ye n b'o yafa ɲini a tigilamɔgɔw fɛ a laban ye min ye n'o ye kuma ayiwa an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kuma ne welela la ne yɛrɛ wulila ka taa n ko jamana ko de don ni n welela ko n ka taa ko fɔ ayiwa sigikafɔ de bɛ kɛ hakilina min bɛ maaw fɛ bɛɛ lajɛlen k'i ta fɔ n bɛ taa o la n taara a dayɛlɛla n ɲɛna a bɛ laban don min fana n taara ayiwa a datuguli kɛra n ɲɛna n kɔni fɛ ani n ka faamu cogo la an ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma kɔni o tɛ baasi ye ni kuma kɛra kuma in man gɛlɛn o an farala ɲɔgɔn kan an kumana min ka gɛlɛn o de tora bɛn kɛra fɛn min ka jamanadenw hami ye min ye n'o fɔra
nin bɛ kɛ a kɛra papiye ye a ɲɔgɔnna camanw delila ka kɛ ka tɛmɛ a ma waleya a waleya baliya o de ye kojugu ye jamana in papiye ko t'an na o hakilina ko fana t'an na papiye caman de bɛ jamana in kɔnɔ papiye caman kɛra hakilina caman sɛbɛnna mais sɛbɛnni ko tɛ ayiwa hakilina ko tɛ wale de ko don ko minnu bɛ fɔ a ka kɛ de ni jamana an sigira k'a lajɛ nin fiɲɛ de bɛ yen nin fiɲɛ de bɛ yen nin fiɲɛ de bɛ yen nin de ka kan ka kɛ k'o latile n'o sɛbɛnna n'o laɲinina mun ka kan ka kɛ a ka waleya problème b'o yɔrɔ de la bi n'o tɛ fɛn minnu bɛ sɛbɛn kuma ɲuman caman sɛbɛnna jamana in kɔnɔ kuma cɛɲɛw anw ka papiye bɛɛ lajɛlen ka ɲi o hakilitanya t'an na koyi ma fɛn in ka waleya a ka kɛ fɛn sɛbɛ ye a sabatira o de ye problème ye wa o de ka kan ka kɛ anw ka jamana nin kuma in na a fɔra n bɛ segin a kan waati bɛɛ lajɛlen nin fana la a fɔra mɔgɔw y'a fɔ ka tila k'a fɔ problème min bɛ jamana in kɔnɔ o ye gouvernance ko de ye gouvernance jamana yɛrɛ a bɛ minɛ k'a sɛnsɛn ni baara cogoya min ye o yɔrɔ ninnu ayiwa fiɲɛ b'o yɔrɔw de la tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛ jamana in kan a bɛɛ lajɛlen a y'a a yɛrɛ sɔrɔ fɛn min na min kɛra sababu ye a lasali yɛrɛ ye min ye o ye jamana a minɛ cogo de fɛn min n'a lasali ye tiɲɛ ye n'i y'a yɛlɛmɛ n'i ye tiɲɛ bɔ a la ka nkalon bila a nɔ na a bɛ tiɲɛ dɛ jamana ka kan ka taama fɛn min kɛ o ye tiɲɛ de a ka kan ka taama sariya de kan a ka kan ka taama tilennenya de kan n'i y'o bɔ yen k'a nɔrɔbila kɛ ayiwa yuruku ni nkalon ni n t'a sidɔn ye a bɛ laban ka kɛ komi bubaga min donna fɛn na n'i y'a don yirikuru la a bonyana cogo o cogo ni bubaga donna tu la a b'a don i b'a belebele ye nka barika t'a la ni tilennenya tɛ jamana kɔnɔ ladiriya tɛ jamana kɔnɔ siɲɛfɔ tɛ jamana kɔnɔ sariya tɛ jamana kɔnɔ jamana mana bonya cogo o cogo a bɛ kɛ jamana lafuli ye donc fɛn minnu fɔra ni mɔgɔw y'a bɛɛ lajɛlen fɔ k'a bɔgɔra dɔn k'a fɔ ka jira k'a fɔ nin de bɛ yen nin de bɛ yen nin fiɲɛ in de bɛ yen nin fiɲɛ in de bɛ yen min ka kan ka kɛ sa o ye jamana ɲɛmɔgɔw k'u jija ni dɛsɛ kɛra parce que kumaw ka fɔ u ɲɛma fo jamanadenw ko k'an ka sigi kɛra donc ala dɛsɛ kɛra nin kɛra a ma ɲɛ nin kɛra a ma ɲɛ nin kɛra a ma ɲɛ o kuma an b'a ɲini a ka kɛ tan jamana ɲɛmɔgɔw o kuma baara b'u bolo dɛ olu ka kan k'u jija sa maaw kana tigɛ ɲɔgɔn na tuguni o de ye ko ye min ka gɛlɛn n'o tɛ kuma fɔli kɔni mɔgɔw bɛ se k'a fɔ k'a ɲuman fɔ ka sɛbɛnw kɛ k'a bila ka résolution ta ka recommandation kɛ mais ce n'est pas l'essentiel n'i ye fɛn o fɛn ta résolution na i ye fɛn o fɛn ta recommandation na n'a ma waleya a n'a tabaliya bɛɛ ye kelen mɔgɔ caman fana fununa ko in na o funukun de ye an bɛ taa an sigi ka kuma caman fɔ a bɛɛ ye kuma ɲumanw ye nka a tɛna waleya o ye faamu cogoya wɛrɛ ye anw b'a fɛ vraiment Seyina ta in kɔni a ka kɛ fɛn ye min bɛ waleya pour que jamana in bɛ ci taaba min na n'a bɛ lahalaya min na a ka se ka bɔ o la a ma ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ sababu alhamdulillah ayiwa an bɛ barika da ala ye ka ala fo ka ala waleɲuman dɔn n bɛ a yɛrɛ fo numukɛni ni e min faralen bɛ ɲɔgɔn kan wala ka na nin baara in na ka aw fo ka dugawu k'aw ye salon n ye foli kɛ alisilamɛw ye o y'a sɔrɔ ne bɛ haut conseil présidentiel la ɲinan n bɛ foli kɛ n tɛ présidentiel la nka n ye jamanaden ye ni hadamadenw jara jɛ ye fɛn kelen de ye hadamadenya la ni n y'a fɔ cogo min na mɔgɔw ye dar'i la kari y'a ka danayama ye an dar'i la n'i ye min fɔ an sɔnna o ma n'o fɔra hɔrɔn ye ka ban i san na kuma ne tɛ se k'an sigi abada k'an bolo fila d'a kan ka jamana in ye cogo dɔ la ko n tɛ n da don a la ko n tɛ n bolo don a la n tɛ se k'o kɛ tuguni wajibi don jamanadenya b'o wajibi an kan adamadenw yɛrɛ ye danaya ni ayiwa lahalaya min ta k'an sɛgɛrɛ o b'o wajibi an kan ni ko o ko bɛ jamana in kɔnɔ ni y'a ye ni ka kan ka jɔ n bɛ jɔ nka maaw k'a faamu waati bɛɛ n'a kɛcogo don waati bɛɛ n'a lahalaya don n'i bɛ minɛn dɔw kɔnɔ o bɛ se k'i wajibiya i ka ko dɔw kɛ n'i t'o kɔnɔ yɛrɛ minɛ ka kan ka k'i ma wajibi ye ka tɛmɛ sira dɔw fɛ o fana ye hadamadenya ladabu ni hadamadenya baara kɛ cogo ɲumanw ye tuma dɔw la mɔgɔw bɛ kɔrɔ t'i kɔrɔ kari e dun ma fɛn fɔ hali bi i m'a kɛ tan hali bi i bɛ nin kɛ hali bi o lahalayaw mɔgɔw k'o faamu mɔgɔ n'i bɛ lahalaya min na i b'o ko de kɛ
ko de kɛ kuma bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ n ye san 10 ko kɛ n ye o conseil président ye a bɛɛ tɛ se ka kɛ ko n y'a kɛ k'a ɲɛ o tuma dɔw la peut-être n ye kuma dɔw fɔ n ye baara dɔw kɛ n ye kɛwale dɔw kɛ a ma bɛn maaw ma nka dɔw bɛ n sɛgɛrɛ nin ma bɛn an ma an kun hakili i b'a kɛ tan dɔw bɛ yen u b'a fɔ fɛn o fɛn n'i y'a kɛ a bɛɛ ka ɲi adamadenya bɛ ten kuma nin bɛɛ lajɛlen ma fana man bon ka se yɔrɔ la ko e tɛ yafa ɲini maaw fɛ ko n'i filila yɔrɔ mun na mɔgɔw ka i mago to i tɛ se ka bonya ka se yɔrɔ la k'e t'o ɲini o kuma an bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ hali bi maaw k'an bilasira an bɔlen a la o ye tiɲɛ ye nka an ye maaw dɔ ye n'u y'an ye ko min na n'u ye fɛn min mɛn n'an ka kan ka bilasira cogo min na ayiwa an da in yɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen fɛ u k'an bilasira ka ɲini ala fɛ yarabi san ala k'a k'an ma hɛrɛ ye ala k'a k'an ma lafiya ye gɛrɛgɛrɛ ni balawu min bɛ san in kɔnɔ ala k'an kisi a ma k'an ka jamana kisi a ma yarabi ala k'an ka jamana kisi ka jamanadenw wele hali bi ka taa sabali ma ka taa muɲu ma n bɛ deli k'a fɔ n ka jamana in ye jamana min ye danbe dɔ b'an na o ye jumɛn ye bisimila n'an bɛ kun o y'an ka jamana o y'an danbe dɔ ye maa o maa nani ma ko an bɛ kun ye kɔrɔba de kumaba de don o ye jamana in taala ye o bonya min bɛ jamana in kɔnɔ an ka hakili to o la a dɔ ye jumɛn ye o ye hakɛ to an ka jamana in o de ye an taala ye hakɛ to yafa ma an b'o de dɔn e ye mun den ye e ye mun sugu ye o t'anw ka jamana in danbe ye o ye kumaw de ye minnu donna an senkɔrɔ sisan an ka hakili to o la an ka jamana in sigilen bɛ fɛn min kan an bɛ kun o y'an tabiya ye yafa ma ala hakɛ to o y'an ka jamana tacogo ye o y'an ka jamana tacogo o tacogo ninnu kana bɔ an kɔnɔ ala o kana bɔ an kɔnɔ hali bi an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka jamana basigi ala ka jamana hɛrɛ caya lafiya ala k'a don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ jamana in denw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ni an mɔmɔ cogo o cogo an bɛ taa bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ de o jamana min ni ala y'o d'an ma an ka hɛrɛ bɛɛ bɛ o jamana in de kɔnɔ n b'a ɲini ala fɛ ala k'a jamana basigi k'a jamana hɛrɛ caya ka sankura in ka ayiwa a daminɛ n'a laban bɛɛ lajɛlen k'a ma hɛrɛ ye k'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'an bɛɛ sababa ma minnu fatura ayiwa san tɛmɛnen in na ala ka yafa bɛɛ lajɛlen ma ala ka yafa bɛɛ lajɛlen ma an ni maa caman ye san in daminɛ a laban waati o y'a sɔrɔ u t'an cɛla maa dɔw ye nin daminɛ san in bɛ taa fɔri waati min a bɛ fɔri ka maa min to ye ala kelen de b'a dɔn san'o cɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka yafa ma ala k'an laban ɲɛ salamu aleykum wa rahmatullah